bɔra ka information teliman dɔ sɔrɔ ko tero tara u ye dɔgɔnɔ ma 50 ni kɔ faga dugu kelen min na k'u segira ka taga o dugu kelen fana tuguni maliyɛnw k'u kelen bɛ ka taa tasuma de wuli o dugu la bi Mali ni Sénégal frontière la dugu dɔ fana bɛ tuguni Bina Jara ka mɔgɔw bɛ ka taga tasuma wuli o dugu la car de transport caman kelen bɛ k'u ka transport jɔ an bɛ yɔrɔ na ko bi an y'o kuma o information fana sɔrɔ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna aw ye voyage jɔ nin wagati na u kana nɛgɛn ka voyage ko an ka dɔw b'an balima dɔgɔnɔw ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ye dabalabanko ye dɛ maliyɛnw aw ni an ka jan ka nin kuma lamɛn. Urgent, c'est très très urgent. Le 10 mois 2026, dimanche de là, 17h18 minutes. À l'heure où je vous parle, pour Gomoso attaquer le tourneau, donc attaquer Kararona, Koutra attaquer Kentukuni. De là, 17h18 minutes. À l'heure où je vous parle, pour Gomoso attaquer le tourneau, donc attaquer Kararona. Combien de descentes? Cercle de Jalasagou. Donc, attaquer à l'heure où je vous parle. Vraiment, on peut me faire autorité. Beaucoup de menées appui aïe et puis deux hommes au secteur là, appel à Djilinka ou Nissi, un renfort là. Parce que donc, au cours de fana, drone nana, en bouffon, au yoro la posobe. Donc, à l'heure où je vous parle, ko gomoso attaquer les deux. Donc, au cas où les drones pour secret. Voilà. Aya sera pas partagé. Là, ka mojou moun dese, là ka c'est dit mokoma. Abala jeli kuma ime san. Bela jeli kuma ime. Ni kuma jeli ndo ni ndo ni te ko dogo. Et puis encore dugu kele mina utara dogono ma 50 ni ko faga dogo ma 70. O dugu kele ne net se ka famia. Ma jugu ntara sigo dugu kele la tukunu kata ataki ke kunu dimanche ka dugu je bi lundi la. Parce que bi lundi 11 mai 2026. Malien ota bané de. Ou kele me ali Tombouctou marala. U taranga surasu attaquer maintenant o image ko mendabo orola wallahi u beka attaquer ke fame et puis u ka aranforu chamane na lembe u beka bamako u beka na ngina bamako ko u beka tayoro be attaquer me u te ka attaquer ke bamako fanfela na folo doni u beka na ni aranforu de bamako me mu fo transition vidéo manu ngina akli to yerla o ne ka conseil di ma chama me ka fode be da orola ne gantena kuma donc malio anga janga nyorola je abone be ganya magoy abone ganya ma ni ko be jeneta ni ko be jenna wallahi awani ko be jenna awore be jenna mo ganya magoy voilà mo lande be ganya tera ntaro imagine ken kara domina ba amar angene ne information sur bidi voilà angene information sur bi ñaay page crédibilité mali page dobe crédibilité bu chamana ñaay o chama sans fait donc ko mbali ni Sénégal frontière là vers la région de Kay, Kolin Karay. Mais n'tado exactement domin kendo tiens là, n'tese ko fo. Mais nya sebene ngani ye ka kera ko binaka moko tara yenjini. N'tara kera kunu de wa, akara do nyime de wa, tiana nto dondo. Mais akeni kera kateme. Donc m'fara kan imagine iraula. U ta bané de u be Tombouctou u keleme kata janda nga surasu nya Tombouctou mara yoro farana. Yana u yanga surasi chama u yanga surasi do faka Tombouctou ntendo wala. Mogo nunu be ki préparer di erebele nunu be kirale ku kale kanedu ko Assimi Goïta ka faga ka bi mais ne ba ala dili Mali ga hera be fen ala kana no fe Mali ga hera te fen ala kana no ne be down drone donc malien o tebenen ko fe ka bala tukuni et mena oro kalanga jangala me nyoko fe voilà que le groupe de soutien et aux musulmans Jenim a annoncé avoir ciblé un véhicule de l'armée malienne et African Corp avec l'aide d'un agent explosif entre les villes de Niafungé et Sumpi dans la région de Tombouctou dans la nuit du 10 mai 2026. Du 10 mai 2026. Amega kuma ofe oromina. Hein? Mega kuma ofe oromina. Mogon ka aranforu de bekana. Aye aga dugu aga mogo munumbe bamako kofe fa yuninga. Et puis, mobile terror nous mobile bebu bulu sa. Mobile blindé le nebu. John nebe ka mobile blindé di terror mabi. Wallahi ube ka mobile blindé de sorasi sa. O nebe ka ne sran kele ngerenga. Ou meke moto la fa moto be ka buka kola sa mobile blindé le bulu sa ne. Ani bezi ube munna sigi ka ube metraki munna sigi ka kise chichita. Obu bolo
mobile blindé b'u bolo awa ou bien ka drone fana installation ke mais mo information ma ba o best sɔrɔli la mais maintenant sini ou bien sini ngene ni ala ma ke ou bi pendant la journée n'y a information ngene complet sɔrɔ wakati mais beaucoup fo parce que ne te fait ka boni info do ye ka sɔrɔ nte fɛn mun kalama nte fait ka da do faire nte fɛn mun maîtriser c'est ce qui me fait un peu ça me fait un peu mal donc abela jele ni yɔrɔ ye sisan n'est-ce pas donc sisan ne bena mun fɔ bela jele ngena ni attaque ko munu be sena do wɛrɛ tɛ dɛ malien manque d'effectifs o de bana tout à la tata o ye problème fɔlɔ ye problème filanan Assimi Goïta ye sɔrɔsi caman de gɛn ka bɔ armée la sɔrɔsi kunkolo man di Assimi Goïta a bɛɛ gɛn on a un problème aujourd'hui bon minnu bɛ k'anw kɛlɛ dɔ de bɛ ka fara olu kan mais dɔ tɛ ka fara anw kan dɛmɛbaga bɛ olu la n'a y'olu ka mɔgɔ faga o remplaçant bɛ na fo ka tila ka dɔ wɛrɛ fara o kan tuguni bon ni kɛlɛ in mɛnna senna tan u t'a dabila u tɛ attaque dabila ni kɛlɛ mɛnna ka mɛn a bɛ armée démoraliser de bon n'o kɛra dɔrɔn u bɛ se sɔrɔ an kan ala k'o kɛ o de kɛra Syrie mɔgɔ ninnu filɛ n'u y'a daminɛ k'a kɛ armée ye fɛn dɔ de ni sɔrɔsikɛ mɛnna kɛlɛ la finalement a bɛ jaka psychologiquement u bɛ ka taa na ɲɔ sira de kan an siranna nin yɔrɔ de ɲa an kun man ka sɔn k'an ye Kidali ne ma se ka mun kun quoi an ka Kidali perdi nin ma bɛn ne ma an ka Kidali perdi c'est-à-dire an kun kan an y'a fɔ ne ni bɛɛ le cerveau an ye sɔrɔsiw la sigi k'a fɔ Assimi Goïta ninnu ɲɛna hali maliyɛn bɛ dumuni ko 2 de kɛ tile kɔnɔ ou bien dumuni ko 1 a ye maa sɔrɔsi Mali pour que Mali ka sécuriser Mali mago bɛ sɔrɔsi dɔgɔlenba o ye sɔrɔsi 100,000 de 100,000 ou bien 1,000,000 pour que Mali ka sécuriser ka na fɔ Mali sɔrɔsi ka taa 1,000,000 dɔɔni na a bɛ se ka kɛ mɔgɔ ka se ka a bɛ se ka kɛ Algérie dugukolo ka bon ni Mali ta ye hali ni limɔgɔ ni pana Algérie bɛ bɔ a kalama parce que u y'u ka armée labɛn de cɛ aw kan ka armée lajɛ i bɛ Mali dugu dɔw boli i bɛ kilomètre 100 boli Mali dugu dɔ la i tɛ sɔrɔsi ye i tɛ polisi ye i tɛ dɔn ye Mali dugu bɛɛ bi bilahi talahi i bɛ kilo 100 kilo 80 kilo 60 i b'a boli wala i tɛ sɔrɔsi ye i tɛ foyi ye mɔgɔ wɛrɛ ma fɔ an ɲɛna dɛ ni sɔrɔsi kelen ninnu yɛrɛ y'a fɔ an ɲɛna Assimi Goïta ninnu yɛrɛ de y'a fɔ anw ɲɛna an barokɛtɔla u yɛrɛ de y'a fɔ an ɲɛna ko mɔnɛ mun donna an na ne ni Assimi ye baro kɛ dɔrɔn ko mɔnɛ mun donna olu la k'olu bɛna recrutement de kɛ o recrutement taara min depuis u donna muso ko ni fɛn na dɔrɔn u ɲinana o bɛɛ kɔ ça c'est déplorable bon an bɛ nin gɛlɛya de kɔnɔ bi imagine ka taga dɔgɔnɔ maa 50 faga o dugu kelen san kan ka sɔrɔ Mali armée bataillon 100 kun tagara yɔrɔ la o dugu kelen terrorisme bɛ tila ka taa sigi o dugu kelen ma tuguni ka tila ka taa attaque wɛrɛ kɔ la tuguni o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn aw ma renfort bila ka taa ma sɔrɔsi bila ka taa yen olu bɛ dugu kɛlɛ olu de bɛ wuli ka tila ka taa sigi o dugu kelen ka tila ka t'o kɛlɛ tuguni ka taa dɔgɔnɔw faga n'an kumana a ye bɛɛ diviser a ye bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na filɛ ne bi voilà les conséquences et puis n'an bɔra k'i critiquer u bɛ tila k'a fɔ k'anw yɛrɛ de bɛ ka a to ni Mali bɛ ka ci i n'a fɔ anw dabara i n'a fɔ marifakisɛ de bɛ bɔ a la quoi n y'a fɔ an ɲɛna on est plus dans la guerre de communication o banna koyi o traité bana pewu an bɛ mun na bi marifa contre marifa n'a bɛ marifa san marifa b'an bolo déjà dɛ n'a bɛ recrutement kɛ a y'a kɛ Mali mago bɛ sɔrɔsi 1,000,000 la pour que ka Mali sécuriser Algérie dugukolo ka bon ni Mali ta ye o mais n ko Algérie kɛlen bɛ k'a ka dugu bɛ fɛngɛ parce que olu sɛbɛ dɔw yɛrɛ ma de aw nana aw sigi mɔgɔ bila ɲɔgɔnna la sungurubaw de bɛ ta avion bɛ san ka d'olu ma Assimi Goïta ye Mali sanu min ta k'a di Bazoum Niang ma avion kirikara nɔgɔlen den min san ka di Bazoum Niang ma o tun bɛ sɔrɔsi joli recruter an kasira de bɛɛ filɛ mɔnɛ bɛ nin ka faga bi n'Assimi ma bɔ Mali kunna Mali tɛ ɲa walahi ala hali n'Assimi y'a kɔnɔ ja ala yɛrɛ de bana c'est-à-dire ala yɛrɛ de bana Assimi la quoi walahi bilahi Assimi ala janfa ka Mali janfa ka kalekan janfa ni y'o kɛ dɔrɔn o y'i ka ko kɛ ni bannen de bon a tɛ se
ni malien yu sigi ko Assimi ne bichi domina me wuli kambe Assimi gen o ka soro Mali ana ya gen na fatala quoi Bamako te nia yaro ube kana ngina Bamako ko sa bo donda na ankolo subu chanka baka chede fana ubamba baka godana mani ketro nube dodom Bamako kono te gere o te marfa chide o soro oni Mali officier do benala ni kele buraka buka bu Assimi be minella Bamako chauffeur do galombe ka noro moko la moko démoraliser do moko do ere dusu be kami ubeta farali binan ka Assimi gen obeka kebi ntendo ko la malien chama bebi oni bina kadi oni bina be alliance la Assimi ngontour la o tieni Assimi ni bina be kili mene tout flash fait mene ba donc malien chama be bina febi katema Assimi ka malien chama be febi malien chama be ga la delibi bina nunga Assimi game o te Mali maheraye ne tara de lukake nebe moko ka réaction ya ita commentaire ou kala nebe fe ka sonazi ke Mali kono ni Assimi go ta kungolo bora dro ta ka commentaire ou kala dro iba don do la malien be munde fe malien do beta sebe Assimi ka vidéo kono ko vive ni chei c'est grave faut préfiltrer c'est des vrais commentaires ala ka hera kan ngam e bora kuma